va formation officielle ubana mais Pierre Aubameyang sera Chelsea Chelsea la gauche espagnol mais kosobe ato Marcos Alonso la je vais samedi ça enkelena awodre ale fana na FC Barcelone donc a ko xone ni trokudi waaw yo fallait ka doda war de ka war doda trok 12 millions dara Marco Asensio de ka ye Barça o full solo non kana ba sene wa Asensio tere Marco Alonso Chelsea 12 millions d'euros taw kan Chelsea le do kan ko fallait Aubameyang na mais ba ko ren fallait ko na woni Marco Asensio a ka jiu siri mun fe ba do ba ñoy re e galu ko ren fallait ko na ko tane tuba so e tere tuba sikatala ne ba fale e ba fasale amu fale ko na ne so no ma e ba ko ta pasale no o ta tere tuba aywa Aubameyang kan avec bidon mari ko fo kan yara bi Aubameyang c'est un très bon attaquant Bordeaux milieu de terrain georgien no ya so kosobe a milieu de terrain be bo Georgie awo a to Jirico tiens milieu offensif do kosobe donc ya ta prêt avec option d'achat obligatoire Dynamo Batumi tiens le Georgie qui veut ya ta offert aywa devant ce central on avait là to Jean Vertonghen là je vais Samoura Androula kosobe à quoi de Benfica là à tra Belgique a signé Anderlecht moi Reims en malin Jérôme Benato El Bilal Touré à quoi de Reims ça El Bilal Touré là je vais Samoura awo a signé Almeria Espagne 12 millions d'euros euro dollar Almeria pour être moi aka koko France doni bon fana Reims a juri ka suma de ko modro ba bla bana modro bala ju bala afre niveau de tigina doni mine sona burani fundeni mi malla na kun continent ya peut-être a comme songa ni tiga je niveau be jigo al salo final bangata dre mana pendant un mois atala ay febe fali ala ya jan fali ala ga abora to mina afi o présenter sera jabate ya e o ta ga jan bleu ay jan fali aywa ala ga here kai oui milieu trembe là mais je vais dire ça la Juve là to Arthur kosobe là je vais Samoura alors awo milieu trembe président do donc Arthur ay ko do Juve là onyana ya ta Liverpool a ta prêt là kosobe avec prêt payé à 5 millions d'euros okay yo dola option d'achat 38 millions d'euros tabarikala oui Arthur aywa il va se voir ça au moment no blagueur de vous ko dege uta soro tiens Liverpool c'est uta soro fo jinga wuli Lance fallait approfondir avocat milieu de droit beni Cameroun kosobe là to Christopher wo là je vais Samoura là awo ko a signé Rennes onyana 10 millions d'euros de dollars kosobe a signé jusqu'en juin 2026 tabarikala Barça a attaqué là to Martin Private ni hollandais do awo a école au Barça là adramini Martin Private là je vais samedi ça avec là kosobe a signé espagnol de Barcelone là kabo barka to o sinama igula c'est la Barça c'est la équipe espagnole de Barcelone a signé jusqu'en juin 2025 onyana milieu de terrain vous avez joué Manchester United là United là James Garner kosobe là je vais Samoura en Kelena awo à quoi de Manchester United là a signé Everton 17 millions d'euros de dollars kosobe James Garner aywa Galatasaray Turquie tombe no fuma Galatasaray awo yo kuna fondiga fo ga trandra mi la jouer Paris Saint-Germain là l'Argentin do là to Mauro Icardi awo ko mardi la ma bashura ke abe chung Turquie abe ta Galatasaray en visite médicale là to ke kosobe Icardi rachive Samwa en consona tiens vous êtes après là avec option d'achat mais prêt là il faut moi PSG Paris un salaire nous Mauro Icardi a worth la chance ça on kosobe avec 8 millions d'euros par an PSG la Mauro Icardi donc PSG a Galatasaray ko worth ga chuma Galatasaray ko club sera musra là pour 3 millions d'euros d'ama donc PSG la bijon a 5 millions d'euros PSG seulement choix tout boulot non pas de choix PSG seulement aywa amuto kuna fona wala fo Monaco yetu angram plano Jibril Sirbe kosobe na shibe sambi sabala awo wati na Jibril Sirbe abna anin class wato meno aika Athènes anu be nyoko la kosobe alaba be son attaque Grèce aywa le venance officiel ubana la salle gauche président mais là mais Real Madrid là kosobe ke là to Marcelo awo na shibe sambi sabala anana asi Grèce wato meno Olympiakos awa sacré contre si Marcelo Nibea Real Madrid ni to fuma abdi so ni Marcelo bura ni suka sa ni mendi nyana moy français fuma flu ka lettre droit et lettre nay mendi
a tɔgɔ t'o ye wa morceau ka fisa n'a ye siɲɛ kɛmɛ sisan ayiwa sati la gel ni ye san 30 sɔrɔ o tɛ ovation ba d'e ma bon bɔra i ma nin mɛn yan ko real stati kolon stati kolon bolonana dɔ bɛ yen bɔra n'u yɛrɛ sera 30 31 na o y'a sɔrɔ maturité kɔni a dalafara espérance ni fɛn bɛɛ b'u la u ye pepe bila a san yɛrɛ ma cɛ pɔrɔ sugu bɛɛ sɔrɔ ka axe kɔnɔ wa pepe a ma kɛ légende de don ayiwa o de kama ko n'i ye dɔgɔ minɛ ko stati kolon de dɛ Marcelo filɛ nin ye ale ni Mendy u ka qualité tɛ kelen ayiwa offensivement Marcelo ka ɲi n'a ye kojugu mais défensivement a ka défensive fana ka ɲi ni Marcelo ta ye Sonosira ni ballon ta fɔ merde a ma nin fɔ o ma o ko 31 na a ma fɔ Cristiano Zidane tɛ kelen ye Zidane c'est phénoménal mais Real bolo c'est le joueur mun ka bidon ta ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan Real ko in ne tɛ ka n ka mɔgɔ sɔrɔ ne b'a fɛ ka bɔ de e ka bɔ sa e ka taa n teri kɔ n jɛra siri kɔ e ka taa o fɔra e la siri ko la yan o fɔra e la siri ko la moi y'o t'a la ka sɔrɔ ne b'a fɛ ka e ka bɔ spécial de mi ka commandé de Real Madrid a ma se ka na de vive le Real Madrid vive les merengues Marcelo fu kɔsɔn c'est un vieux sɛbɛtima mun don cɛkɔrɔba de don a ka taa mɔgɔ foyi t'a la a tɛ ka bɔ fɔlɔ de n'a bɔra siri i ka pe ne ye lɛru ta dɔrɔn o k'a kɛra de an bɛ dɔ fɔ Espagne ɲinɛ o vive le Real Madrid kɔrɔlen dɔrɔn k'a ti yɛlɛma d'accord a taga Guinée min n'a bɛ jouer Rennes kosɛbɛ n'a tɔgɔ Serhou Guirassy tiɲɛ Serhou Guirassy a joué san 26 la awɔ a taara Allemagne a y'a signé Stuttgart Allemagne tɔn bɛ yen ne b'o fɔ ma Stuttgart tabarikala a y'a signé tiɲɛ an bɛna Guinée Conakry la Guinée an nana Guinée Conakry awɔ an b'a fɔ mun ye CAF président tiɲɛ n'o ye Patrice Motsepe Motsepe a ye kunnafoni di journaliste ma awɔ k'a fɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ tiɲɛ mois de novembre awɔ k'a bɛ cun Conakry a bɛ taa kibaruya jugu de f'u ɲɛna o ka transition président n'o ye colonel Mamadou Doumbouya k'a n'o bɛ ɲɔgɔn ye kɛ a bɛna taa kibaruya jugu de f'u ɲɛna koyi mais n'u fana baara kɛ ka fɛn yɔrɔw dilan joona ça va pas bura mais est-ce que 2022 est presque fini la coupe c'est 2025 dans 2 ans ou dans 3 ans Guinée tɛ ka nin baara kɛ u tɛ se siri ne y'a ye k'i ka fili 4 k'o ta k'o baara ka hôtel ni fɛnw jɔ ka sira dilan ka terrain ɲɛnamaw jɔ san saba Guinée bɛ se k'o kɛ mais ne y'a ye page dɔ kan football la k'a minɛ a minɛ n'o a ma minɛ fɔlɔ mais a bɛna taa kibaruya jugu de f'u ɲɛna nin ye cɛ ko k'a bɛ taa de k'a bɛna taa de k'a bɛna taa n bɛ ka mun fɔ n y'a ye balontan page dɔ kan ko k'a minɛ n'u na a ma minɛ la fɔlɔ mais cɛ bɛna taa kɔni Patrice Motsepe ani u ka président bɛna ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye sen fɛ kuma bɛna f'o fɛ an t'o de dɔn a fɔra tan n'a taara fɔ ko k'a minɛna Guinée la a tɛ diya ne ye dɛ ayi a tɛ diya n ye dɛ an bɔra ka labɛntaga de préparer i ka fɔ mɔgɔ tere jugu a t'a di Guinée ma hali ni terrain tɛ yen an ka taa kalo 1 kɛ labɛn cɛ ka pub k'a ka